Bi kunafoni ale konona na nga kunafoni na konika somi sigira hanfala kamunu ka bara benindu finikuma nga danga daula. Otamene ko araba buguri ni ubi neshi ambalma krechena ka huluka sumalo don foloka hamina ne foloka wi kunafoni ale konona na. Farkulenja kunafoni ahuri talike lasika min konikerani kunafoni charimbawo ye jakulu femunu ka bara nyeshiledo kunafoni chariba munu ka bara kerenkereni do farkulenje ale kunafoni yauma hanfleba ka onuni kunafoni kumabawo ye hamina do faramunu ka kulula soma. Kafuni tan kerenkereni ke kanyeshi au mamalikono ani maliko ka hofu fesa waleno MCT jabarani halini radio emergence fiensira kwa ni kunafoni kenesigili au kilingin na bela jiradi. Bakruwa temeniko kabui no jekulu azawad mahulu koni lasi ke do temenina lasi koni abe talike fem koni kuka kamanaga kawira kanyeshi anga frante fanga nyama huluka la halea do mahji umjakite halebenya falikani. Kasangani anga gouvernement mogoka korofoye jekulu bambeno na abefuma ko ho conseil pour l'unité de lazawad olukuni nyonye doge gidal marabulu konnana ko nyonye ngoni senfe okuni ayira kafo ko olukuni dabal bana kosobe anga premier ministre Dr Shokel Kokala Maika kasangani alekuni korofom ta kanyeshi kidalma ni kuni atakalaje ni korofom nunu koni fora uka kumalasela ni ale almu ak Mohamedi ni chokulu ngoni ayira kafo ko olukuni jorulu kosobe kasangani anga chamache fanga nyema olukuni ka ko kuchugala ko sabla ni atakalaje abefo mi mako accord de paix ko anga ministre minka para nyishilene ko ka jamano olukunyoma ko okuni ayira kafo ko abe gelea kosobe ka otogolamble ka osigi senga arbi okuni ayira kafo ko ni tegoloble kunga ke sababure ko para mungul masega ke anga fanga koro alika wakati la ko chamache fanga nyema olukunga ko ujijari ka fero tige walasa akori alekon besega sisi tuga mina okuni ayira kafo ko olukuni be ni munyini anga chamache fanga nyema ofe ko oye arbi bina uka fero tige walasa ni bulula blen okun besega sigi sena arbi walasa lajini abisega sabati tuga mina ni kuni atakalaje akorofon ngoni befora uka kumalasela almu ak Mohamed Alife ko bara langulunte ko ma langulunde be no fem koni anga jamana bela jaralen koni willindu ni wati na ninka ubuluma ile ma kerefe yasa ubeseka udairi mesoro hokoni ni makofole nunu koni hamina ndoe ni uka bara koni benendo fini koma anga danga dauna isuf kulubali hale koni munu saluke ni manu chela ambe jaku ka krofo ulame ni ma nunu u caman bi bɔ an ka jamana kɔrɔyan fan de fɛ dayirimɛ ɲini bi u se Bamako fabala ya kana min b'a to u bɛ se ka maaw ka finiw ani ka taa se maaw mako ɲɛ fɛn wɛrɛw tapiw n'a ɲɔgɔnnaw ko olu ko ba joli ba o kanko na fini nunu u ko sɔngɔw olu kɔni danfara bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ y'u ta ye sanga a n'a ka waati tapi ni burfini ni madala fini misɛnman nunu kursi nunu fini nunu tapi nunu dɔ bɛ 1,200 matla nu kame fla kame saba kursi nu ta duwar nu duduru piri tala bara mo chaira ibi piri chi do ba aba fo bisa ayra nera hake biri fini ko binan bidu wat seke kekele wat do mi keme woro soro wat do mi keme nan soro bara wat seke kekele gɛlɛya caman bɛ u ka baara in ale kɔnɔna na doni a dugusɛjɛ gɛlɛya da bana amma foye ni baara in sunana na mo soro la drum wana dona wana go sunu amma fo da wana go wala lafna na fama ngana ndo kwasa awar yara tinabol muna o dama ko muna o fragana sa ar kunera an boada to solawa abe gara no warte foi tinabol u bɛ minnu ka finiw olu ko walima tapiw olu kɔni caman bɛ yen nɔ u tɛ u ka wariw sara a saracogo la o kɔni ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min n'a bɛ ni maa kofɔlen ninnu kan an kila nu dɔ warta dɔ b'a fɔ ko kalo ni kalo sara mu warta dɔ ko no dɔ b'i ka wari d'i ma dɔ yɛrɛ tɛ juru sara dɔ yɛrɛ t'a sara a b'a fɔ e ma fini a ka fini yɛrɛ dɔ ko e ni dɔ yɛrɛ de bɛ kɛlɛ ko i ma ka fini yɛrɛ dɔ ko dɔ bɛ wari d'i ma dɔw t'a di dɔw b'a kɛ silamɛ k'i ka wari di dɔw yɛrɛ t'a di bilen n'i y'a ɲininka a b'a fɔ ko e yɛrɛ ma ka fini ko gɛlɛya b'a la dɛ bara mina fini ko nan tara do am fini dima e b'a fɔ wari tɛ o yɛrɛ man d'an ye bara cɛnka ni baara kɛ i ka wasi ni sera te ka dima o de kausa bara am tanan bololongole o mai ka boni bolongole so ka segin bolongole mai
cɛsiri daa ye ninnu ta ye an kan ka ninnu dɛmɛ kosɛbɛ k'u kɔkɔrɔma don ka d'a ka baara in a ka gwɛlɛn kosɛbɛ wa maa ninnu u bɛ balo u wɔsi de la kama an kan k'u dɛmɛ. O kunnafoni tɛmɛnen kɔ ni kɔni an ka jamana ka ale ta k'a lajɛ jamana maaba bɛɛ kɔni bɛ an ka todunkanw de fɔ nka sɛgɛsɛgɛli kɔni a yira k'a fɔ an ka kalansow la fo ka taa se an ka cakɛdaw ma o kumakan kɔni bɛɛ kɔni walikanw ye min kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka jamana ma nin waati ninnu na min hukumu kɔnɔ Sɛki Kulubali ale ye munumunu salo kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ jamana kɔnɔdenw lamɛn. Malien fanba kɔni tɛ se ka sɛbɛnni kɛ wa u tɛ se ka kalan kɛ nazarakan na. O min ye kan ye an bɛ min fɔ ka caya an ka baarakɛyɔrɔw la k'a sɔrɔ bɛɛ fanga kɔnɔna na fanga ye jamanadenw ta ye. Baaraw kan ka di olu le ma wa olu le ka hakilina fanba kan ka ta. Nka an ka forobakan n'o ye bamanankan ye o min ni malien fanba bɛ se o min na o kɔni tɛ fɔ ka caya an ka baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na. O de la an ka forobakan n'o ye bamanankan ye an kan ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnyana an ka ɲɔgɔn ye baw an'an ka sigikafɔ baw kɔnɔna na sabula a kɔni ka di maa caman ye i k'i hakilina fɔ an ka sigikafɔ ninnu kɔnɔna na nka ka sabu kɛ nazaraka foli kɔni ka gɛlɛw ma olu kɔni tɛna se ka u ka hakilina fɔ o hukumu kɔnɔna na k'a sɔrɔ o waati ninnu kɔni de la kuma kɔni bɛ se ka di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma yaasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se k'i hakilina ta di. Nin ko in kun tɛ yaasa ka na ni kalanbaliya ye an ka jamana kɔnɔna na nka a kɔni sera sa an ka tiɲɛ segi an ka maaba dɔ ma ni an b'a wele ko Amadu Ampateba sabula ale kɔni y'i sinsin nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka forobakan ye an kɔni ko o don ba la ani an ka laadakɔrɔw walasa an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. K'aw kunnasirilen bɔ jamana marabolo kunnafoniyaw la Kanja Tarawele hale jamunu fara ɲɔgɔn kan an bɛ olu lajɛ. Ai aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ k'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kitakaw fɛ yen nɔ. Sanuya wale dɔw kɔni sigila sen kan kita dugu kɔni kɔnɔna na. Karido février kalo tile 27 san 2022 min bɛ tali kɛ ka u ka yɔrɔw kɔni furan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na ji ni kungo tigilamaw kɔni jabala min bɛ Sebekɔrɔkaw fɛ yen nɔ u y'o yɔrɔw kɔni la sanuya kosɛbɛ yaasa u bɛ se ka u sen don cogoya min na. Sebekɔrɔ sanuya ani sigida ka taaɲɛ kɔni baaraw la. Ni sanuya baara kofɔlen ninnu kɔni sigila sen kan Sebekɔrɔ sifinakaw de fɛ wa ni sifinakaw ka ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko ni baarabolo ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ sababu ye ka sifinakaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ani ka se ka bɛn ani keleya kɔni sinsin u ka ni sigida kofɔlen ninnu kɔnɔna na. N'an bɔra Kayi an b'an kunna Mopti kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankasikaw fɛ yen nɔ. Bankas musow kɔni bɔra iko kɔnɔkulu kari tɛmɛlen février kalo tile 27 san 2022 ni ka u ka dusumakasaya kɔni yira ka sangali maa minnu kɔni yalona u ka siraba 15nan kɔni sanfɛ Bankas ni Banjanka dugu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ novembre kalo tile 10 tɛmɛlen san 2021 kɔnɔna na. U ye nin taama kofɔlen kɔni daminɛ u ka place publique kɔni na ni ka Bankas dugu bɛɛ lajɛlen kɔni munumunu. U ka taama in kɔni kun cɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 waati la ni sɛbɛn dili kɔni ye Bankas ɲɛmaw kɔni ma. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Burɛm. Feerekɛla dɔw kɔni bɔnɛna a nin na maa marifatigi dɔw kɔni fɛ minnu n'u bugunnatigɛ ma dɔn. A kɛra sibiri su ka dugu jɛ kari kɔni na Temera dugu kɔnɔna na. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko marifa kunkan kɔni cayara kosɛbɛ waati min na nin cɛ in kɔni bɛ bɔnɛ a nin na. Hakilina jiginna arajo baarakɛla min n'o fana tun yalona a bɛ tile damadamanin bɔ ale kɔni ma ye halisa an bɛ don min na i ko bi. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi marabolo kunnafoniw na. O jaw de bɛ taa n'a ye jamana kɔkanko kunnafoniw na Penda Sidibe an bɛ ale ka kɔrɔfɔw lamɛn. A y'a bisimila a ka bin kɔkan kibaruyaw kɔnɔna na. Nigeria ni ale ye farafina jamanaw bɛɛ la fɔlɔ ye min ni taji kɔni bɛ olu ka jamana kan kosɛbɛ. Nin kɔni a kalo kelen ye tajiko gɛlɛyaw kɔni bɛ u kan ni wagati ninnu na. U ka cakɛyɔrɔba min bɛ yen ni o ye NNPC kulumaw ye olu kɔni a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya ninnu kɔni kɛra ka sababuya kɛ tajibɔyɔrɔsoba 4 ni o kɔni kɛra sababu ye ka u ka tajiw tiɲɛ. Hali ni u ka sɔrɔ u ka gouvernement maw ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko u bɛna se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na cogoya min na hali ni u ka sɔrɔ Nigeria dugu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko bi i bɛ wagati caman jɔ yanni taji di tour ka se i ma.
Fati Bashaka kan min ni ale kɔni sugandila nin ye a dɔgɔkun 2 ye ni ale kɔni sigira Abdel Hamid Beba ale nɔna min ni ale ka baaraw kuncɛra kabini décembre kalo tile 24 tɛmɛni. Ko ni ye a ta k'a lajɛ u ka ni kalafili kɔni kɛra u ka wasabulon kɔnɔna min bɛ Tobruk dugu kɔnɔna na. Ko ni ye a ta k'a lajɛ wasaden 100 ani 1 olu de ye kalafili min ni Bashaka ka maaw kɔni ye kala 92 sɔrɔ. O laseliw kɔni kɛra wasabulon maaw fɛ. ADF kulu maaw kɔni bɛ baara la Congo jamana kɔnɔna na kabini san 1995 wagatiw la. Ka kɛ ni san 2014 wagatiw ye binganikɛ wale kɔni taara ka ɲɛsin RDC jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Beni ale dugu kɔnɔmaw. Nka ko ni a ta k'a lajɛ mai kalo tɛmɛnen u ka jamana kuntigi Félix Tshisekedi ale kɔni ye bɛnkan sɛbɛn kɛ cogoya min na basigi kɔni bɛ se ka na Nord Kivu ale ni Ituri dugu kɔnɔna na. Kalo 7 o bɛnkanw kɔfɛ novembre kalo tile 30 san 2021 Uganda ye binganikɛ wale ta ka ADF kulu maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ. Wa ko an bɛ don min na i ko bi o Bamaci kulu maaw kɔni bɛ ka binganikɛ wale caman ta ka RDC jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ. Ka kɛ ni kɛlɛ minnu kɔni bɛ Ukraine jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲini an bɛ wagati min na i ko sisan. Ko ni a ta k'a lajɛ farafin caman bɛ Ukraine jamana kɔnɔna na minnu ni olu dɔw bɛ Ukraine jamana kan baara o hukumu kɔnɔna na fo ka taa se kalan ma. O de hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛw kɔni bɛ ka sigi sen kan cogoya min na dɛmɛ kɔni bɛ se ka don ni farafin ninnu ma Ukraine ale dugu kɔnɔna na. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la mercredi buguri ni ale bɛ ɲɛsin an balaka kerecɛnnakaw. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la buguri araba ni ale bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye an balima kerecɛnnakaw olu ka sunkalo don fɔlɔ ka waati kofɔlen o bɛ tali kɛ tile 40 ale kan yasa ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ nin waati kofɔlen ninnu na Julien Jakite ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Araba bugurijɛ kan ale ye kerecɛndina maaw olu ka sunkalo don fɔlɔ ye. Ale bɛ tamasiyɛn ni bugurijɛ kɛli ye. Prɛtiri ale bɛ bugurijɛ ta k'o kɛ danaba ten na ka a jira k'a fɔ ko adamaden ko i ye bɔgɔ ye ani i na segin bɔgɔ la min bɛ kɛ majigin kɔnɔna na. Ɲinan ta san 2022 ale bɛ ala ka ɲɛnamaya bi araba dunya in na marisi kalo tile 2. Buguri araba ale ye tamasiyɛn ye min kɔni bɛ kitabuw kɔnɔna na. Ani waleya don min bɛ adamadenw ka hakɛ ko f'u ye ani k'a jira k'a fɔ ko maanifin tɛ foyi ye diɲɛ sosigi in kɔnɔna na. An b'a kalan kitabuw kɔnɔna na fɛnɛ k'a fɔ ko bugurijɛ ale ye tamasiyɛn ye bawo sira don min b'a to buna adamaden bɛ yafa ɲini a ka hakɛw kosɔn ni o ye sun jɔyɔrɔ dɔ ye. A kɛ kɔni ye fɛn ye adamadenw bɛ min kɛ kosɛbɛ. O de hukumu kɔnɔna na sa Yesu Krista ale ye a ka sebaya jira a kɛ kan ni kitabu senniw bɛ o lakali an ye. O kama tasuma ale bɛ kojugu dakun. Bawo tasuma min bɛ jeni o don na o ye tasuma ye min bɛ sira di mɔgɔw ma k'u dusukun kɛnɛya ani ka u bila sira ɲuman kan. Buguro min bɛ bɔ o la ni o bɛ kɛ danaba ten na o ye k'a jira danaba la k'a fɔ waati sera a ka a jogow yɛlɛma ni ka jogo kura ta majigin kɔnɔna na. Bidonya in na mɛsasɔni kɔni bɛ kɛ katolikiw bolo u ka egiliziw kɔnɔna na a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin ye olu ka taamasennu daminɛlen min bɛ kɛ tile 40 kɔnɔna na n'an ko o ma ko sunkalo. Prɛtiri bɛ kumakan min fɔ danaba ye ka kura tamasiyɛn kɛ buguri la a ten na o ye aw ka aw sɔn yɛlɛma ani aw ka da kibaru duman na. Ni o de ye k'u bilasira danabaw ka delili kɛ ani ka sun yɛrɛmajigin sabali delili ani sun cogo ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O kama an bɛ dugawu don kɛ Ala ka sunkalo timɛliko ɲuman di kerecɛndina maa bɛɛ ma. Kunnafoni carinba minnu ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya koɲɛw ma olu ka jɛkulu bɛ an ka jamana kɔnɔ yasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye wulikajɔ min kɛ Kamerunkaw fɛ yen nɔ farafinna wanɛw ka kɛnɛ min ta n'a ye nɔ o kɔni ye lasigi kɛ ni kunnafoni carinbagaw ye an bɛ Kadatu Bagayogo ale ka jaw lajɛ. An mana taa nin yɔrɔ fɛn fɛn la n'an seginna an bɛna kuma kɔmasegin kɛ ka a ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye an y'a ko kɛ cogo di baara jumɛn kɛra an sera ka mun kɛ an ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ an ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna la o de kun kama o kun na bi an ye mɔgɔw wele Kamerun kɔnɔna la an ma 38 de tun bɛ yen nɔ kan nin na
o ye faso ka kunnafonidilaw o ye wari tɛ min a ma bi o mɔgɔ 7 a tɔ tun ye privé ye nka a kɛra bonya ni karama na bɛn ani kelenya kɔnɔna la ko to ɲɔgɔn tola fɛnɛ kɔnɔna la a baara nɔgɔyara parce que an jɛnna ka kuma kelen fɔ ni mɔgɔ min ye a siyɔrɔ ko ye AGCM kun dagalen don yɔrɔ min na vraiment mɔgɔ bɛ se ka i disi gosi ni a yɔrɔ ye dumuni kun bɛ ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna la transport kɔnɔna na AGCM y'i jɔ ni a musaka bɛɛ lajɛlen ye hali mɔgɔw dɔw banana o bana kɔnɔna la AGCM y'i seko kɛ o la kosɛbɛ donc o ye mun ye o ye k'a fɔ an ka laɲini kun ye fɛn fɛn kan nin kɔnɔna la an sera ka o bɛɛ dafa kan nin jamana kan a bɛ san caman bɔ bi an ka jamana kɔnɔna la an ka AGCM ka kulonkɛ baara nin caman bɛ taa kɛ jamana kɔnɔna de la a caman tɛ kɛ Bamako o ye mun ye o ye an ka yira k'a fɔ AGCM tɔn dannen tɛ Bamako dɔrɔn ma o de kun an bɛ taga région na ka caya donc congrès nin fana bɛna ta kɛ Buguni ni Ala ka diya ye falen réunion ka coordination bɛɛ mandaw bɛɛ bɛ na uniformiser i n'a fɔ mandat bɛɛ bɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ ban ɲɔgɔn fɛ o hukumu na coordination bɛɛ lajɛlen ka bureau bɛna falen ka daminɛ n'a yɛrɛ fo a bɛ kuncɛ mars kalo tile 15 la. an filɛbagaw ni ne kɛra aw garijɛgɛ bi kunnafoni ko la an ka wulikajɔ ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka di aw ma o de kɛra ninnu ye ala ka su yɛrɛ di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma aw sɔgɔlen ka to MCT Jabarani ale ni radio Emergence sira la. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.